Kulukoro mara la, a yirala k'a fɔ ko siraba kan kasara dɔ kɔni kɛra yen, ni maa fila kɔni bɛ yen nɔ, n'olu kɔni joginna kosɛbɛ. Ayiwa, an balimaw, aw bisimila ye an ka bi kabako kɔni kɛnɛ kan. Ayiwa, bi kabako la, kibaruya minnu sera ma, o de y'a yira k'a fɔ ko kunu tɛnɛdonna min tun ye ɔkutɔburu kalo tile 3 ye, ko sufɛla fɛ, nɛgɛ kanɲɛ 20 kɔni kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko Kulukoro sira la, kɛrɛnkɛrɛnna Marakaforo ale kɔni fan fɛ, mobili fila kɔni nana kari ɲɔgɔn na fo k'o kɛ kasara ye. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko nin ye mobili fitinin dɔ ale ni kamiyɔnba dɔ de don, ko olu kɔni karila ɲɔgɔn na. Ayiwa, ko o hukumu kɔnɔna la, o kasara kɔni bonyara, sabula ko maa fila kɔni bɛ yen nɔ, olu kɔni joginna kosɛbɛ. Ayiwa, o wagati in na, waleya in kɔni kɛlen, ko ci bilara min ye Moribabugu kɔni sapeur pompier maaw kɔni ma, kɔni y'u senfa kosɛbɛ ka taa ani yɔrɔ kofɔlen na walasa ka taa dɛmɛ don banabagatɔw ye. Ayiwa, ko olu kɔni selen nin yɔrɔ kɔni na, olu kɔni y'u ka baara kɔni kɛ. Baara ninnu hukumu kɔnɔna la, u y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ, n'olu joginna ni kasara in kɔni na, olu bɛɛ cɛ ka taa n'a ye Hôpital du Mali la, n'o o y'an ka dɔgɔtɔrɔsoba dɔ ye, ni ale yɛrɛ bɛ Musabugu kɔni kin na. Ayiwa, ko nin siraba kasara in kɔni kɔnɔna la, maa kɔni ni ma to a la, nka ko maa fila de kɔni joginna kosɛbɛ. Hali bi, min kɔni ye sapeur pompier maaw kɔni ka ladili ye, o de ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni k'i kɔlɔsi yɛrɛ la sirabaw sanfɛ, walasa kasara bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Ayiwa.